an balimaw ni ɲankuma bi kibaran b'an bolo kala sama o de ko président kala ta kun filanan min kan ka jamana kɔnɔ kari nata ni o ye utukalo tile 12 ye o ɲɛbila hukumu kɔnɔna na kɔni min yɛrɛ ye cɛbɔ minnu ma se ka taa ni kun filanan na olu y'a daminɛ k'u hakilinata kɔni di ayiwa min yɛrɛ ye Ibrahim Boubacar Keita ale ni Soumaïla Cissé maa minnu kɔni taara kun filanan na olu kɔni kan ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ se k'a yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Aliyu Jalo ni ale kɛra sabanan ye ayiwa ni kalafili kun fɔlɔ ninnu na ale kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale tɛ maa si ta ni maa fila minnu kɔni taara kalafili kun filanan na ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni ko olu yɛrɛ ka jate la ko namara de kɔni kɛra ayiwa ni kalafili in yɛrɛ jaabiw la k'olu kɔni tɛ se ka to o bolo kan ka tila k'a fɔ k'olu bɛ maa ta ninnu fila la ayiwa n'ale yɛrɛ bɔra yen Sɛki Modibo Jara ni ale kɛra naaninan ye ayiwa kalafili kun fɔlɔ in na ale y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale fɛnɛ tɛ maa ta ninnu fila la wa ale t'a fɔ maa si ye ko i ka taa vote IBK ye walima Soumaïla Cissé ye wa kɔni ko ale kɔni bɛ min kelen kɔni fɔ min maa o maa bɛ ale kɔni kɔ ko olu kɔni bɛ se ka taa u nɔfɛmaa kɔni ta ale tɛ maa si kɔni bali nka min yɛrɛ ye k'a fɔ k'ale bɛ taa maa dɔ kɔni nɔfɛ walima k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa maa dɔ kɔni nɔfɛ ninnu fila la k'ale tɛ se k'o kɛ ko k'a da kan ninnu fila bɛɛ kɔni ye kɔ kelen jɛgɛw ye ko u si hakilinata ni olu tun bɛ fɛ ka Mali kɔni bila taabolo min kan ko o si ni olu ta kɔni tun tɛ taa fan kelen fɛ ayiwa ni maa fila ninnu yɛrɛ bɔra yen kɔni an b'a yira k'a fɔ ko kunun kelen in na kɔni min yɛrɛ ye Modibo Kone ale ni Aruna Sangare olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu nɔfɛma kɔni bɛɛ ka bɔ ko ka taa vote Ibrahim Boubacar Keita de k'a da kan ko olu kɔni ye o de sugandi ko olu bɛ tugu o de kɔ ayiwa ni kalata kun filanan in na o tɛmɛnen kɔ an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko lakanabaliyaw kɛn bɛ k'i sinsin an ka jamana cɛmancɛ duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti mara la ayiwa min yɛrɛ fulaw ka jɛkuluba min b'an ka jamana kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ mɔgɔ 10 ani kɔ ni olu bɛɛ tun ye fulaw ye olu kɔni fagara ayiwa ni dɔgɔkun in na Mopti mara la a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ni maa ninnu ye u kɔni tun bɛ ka taa ayiwa ba de la ka taa ji ɲini ko y'u to la min yɛrɛ ye maa dɔw ye ni u nana moto la marifatigi dɔw u y'u ta ayiwa tarata don ka tunu n'u ye ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa fulaw ka jɛkulu y'a yira k'a fɔ kɔni ko u kɔni ye a sɔrɔ sisan ka u kɔni ye a sɛbɛntiya k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin maa ninnu ye kɔni u fagara de wa maa minnu y'u faga ko donsow de don ayiwa n'o yɛrɛ bɔra yen min yɛrɛ ye minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa lakana ma ale y'a yira k'a fɔ kɔni min yɛrɛ ye faso baarakɛla dɔ ye arabadon yɛrɛ su maa dɔw kɔni fɛnɛ taara ale faga ayiwa Boni ni ale bɛ Duwanza mara la a yirala k'a fɔ kɔni wale in kɔni kɛlen kɔfɛ an ka finitigiw kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛw kɔni daminɛ ko u kɔni bɛ u sen kan cogo min na maa minnu ye nin wale jugu in kɛ ko u kɔni bɛ se ka minɛ ka kiiri cogo min na ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani jago kulo majɔ la